Balimaw, nin kalo tannan in sunni a nana lahala damadɔ la. Ibn Qayyim al-Jawzi a ka kitabu kɔnɔ Zadul Ma'adi fi hadi khairil ibad, a ko nin kalo tannan sunni lahala naani de don. N'i ye lahala naani dɔ la kelen dɔ la kelen kɛ, i ye nin kalo tannan sunni, i y'a sunna kɛ. A lahala fɔlɔ, i ka kɔnɔntɔnna sun, ka tanna sun, ka 11nan sun. Nin lahala in de ka ɲi ni a bɛɛ ye, parce que n'i ye nin kɛ ka tile saba in sun, n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min ka laada ye kalo kalo tile saba sun ye, a b'o wasa i ye. Hari n'i ma tile saba wɛrɛ sun kalo in kɔnɔ, nin b'i ka tile saba sun, a b'i wasa o la, ka kɔnɔntɔnna sun, ka tanna sun, ka 11nan sun. Nin ye a sun cogo fɔlɔ ye. A sun cogo filanan, ka kɔnɔntɔnna sun, ka tanna fara kan. Nin y'a cogoya filanan ye. A cogoya sabanan, ka tanna dɔrɔn sun, i tɛ sun a ɲɛ, i tɛ dɔ sun a kɔfɛ, ka tanna dɔrɔn sun. O ye lahala sabanan ye. Lahala naaninan, ka tanna sun, ka 11nan fara kan. Ibn Qayyim ko nin kalo tanna sunni, a bɛ se ka sun ni lahala naani dɔ la kelen bɛɛ la. Dɔw dɔ ko ka tanna dɔrɔn sun, ko makaruhu don, mais dɔnnikɛbaw ka kuma sahalen na, makaruhu t'a la, a dagalen don i ka tanna dɔrɔn sun. A bɛ dɔw fana bolo, kɔnɔntɔnna ani tanna, i b'o de sun, ou bien ka tanna dɔrɔn sun, mais i kana tanna ni 11nan sun, ko parce que hadisa min nana ni ciden ko sumu qablahu yawma wa ba'dahu yawma wa khaliful yahud, ko ciden ko a ye dɔ sun tanna ɲɛ, a ka dɔ sun a kɔfɛ, a ka yahudiyaw a k'u fɔnkɔ ɲɔgɔn ɲɛ. Ou bien riwaye dɔ la, sumu yawmahu, sumu qablahu yawma aw ba'dahu yawma, a ye dɔ sun a ɲɛ ou bien a ka dɔ sun a kɔfɛ. Dɔnnikɛbaw ko ni hadisa min filɛ nin ye, a sanadu lafulen don, ko hadisa in ma saha. Ko o la, i ka kɔnɔntɔnna sun ani tanna, ou bien i ka tanna dɔrɔn sun, mais min ye ka dɔ sun a kɔfɛ, ko hadisa ma saha. Dɔw bɛ nin kan. Donc o la, mais dɔnnikɛbaw ka kuma sahalew ko ni hadisa lafulen don dɛ, hadisa min ko a ye dɔ sun a ɲɛ ou bien a ka dɔ sun a kɔfɛ, hadisa in sanadu lafulen don. Ni Ibn Baz a ko hadisa in maana, ko hadisa sahalenw nana la min bɛ hadisa in maana la saha. O dɔ ye mun ye? An ko ciden ko afdalu siyam bada ramadana saharullahi almuharram. Ciden ko kalo min sunni ka ɲi sunkalo tɛmɛnen kɔfɛ, Ala ka kalo in de don, muharam. N'i ye muharamu bɛɛ sun yɛrɛ, fɛn t'i kan o. Ah, n'i ye 11nan de sun, ni fɛn b'i kan. Hali n'a y'a sɔrɔ hadisa in sanadu lafulen don, a donna maana donna delila wɛrɛw kɔnɔ. Bon, Qayyim ye cunsogo naani min fɔ, lahala naani min fɔ, min ye nin kalo tan na, bɛ se ka so o lahala naani dɔ la kelen na. Donc an bɛ Ala deli, Ala ka sun a k'a nɔgɔya n ye.